Bahawa de cɛfinɛ Aliyu e ye kamalen ye. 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 Ala ye kelen ye, walayi kira ye ciden ye, Hayidara yɛrɛ tɛ gansan ye. Iye Bangaramani den ye kamalen ye. Yaa Bahawa de Aliyu ye kamalen ye. Karijatu de Aliyu ye kamalen ye. Basita de e ye kamalen ye. Bahawa de cɛfinɛ cɛ Aliyu e ye kamalen ye. An kun bɛ kɔrɔ cɛbaw banna, jaja cɛbaw ma ban, Aliyu ye cɛbaw dɔ ye. Aliyu ye cɛbaw dɔ ye. An kun bɛ kɔrɔ ŋanaw banna, jaja cɛbaw ma ban, Aliyu ye cɛbaw dɔ ye. I ye diinɛ waraba dɔ ye, i ye diinɛ baburutigiw dɔ ye. Ali b'a ka mobili ta, a bɛ boli tufinw kɔnɔ, k'a bɛ taa diinɛ lase. Ala kama kira kama, a ma tɔnɔ ɲin'a yɛrɛ kun na. Voilà, Ali, Ali Sangare, a tɛgɛrɛ fɔ kunna. A ye tɛgɛ fɔ karamɔgɔ belebeleba ye Ali Sangare, a ye tɛgɛ fɔ, a ye tɛgɛ fɔ. Jama bɛɛ k'a tɛgɛrɛ duman min fɔ, muso bɛɛ k'a tɛgɛrɛ duman min fɔ. Hey, i mɔri kɛ faso de ye, Aliyu, i mɔni mɔgɔ mɛ wa. Hayidara ka Aliyu, hey, Hayidara ka Dangama, wa muso bɛɛ k'a tɛgɛrɛ duman min fɔ, denmisɛnnin bɛɛ k'a tɛgɛrɛ duman min fɔ. Ni Hayidara ka fana bɛna démonstration dumanw dɔ ye, a bɛ tigɛrɛ fo ka fo ka taa ban. Vraiment, merci. Ok, o tɛmɛ an ka marraine, La marraine. Voilà, ale ka attestation. Oui. Docteur Salif. Docteur Salif. Docteur Salif ka représentant o bɛ ne. Voilà. Maître Dɔngɔnɔ, ale bɛn'o ka attestation di. Maître Dɔngɔnɔ. A b'o ta di maître Chinois Dara, an b'o hakɛto ɲini k'a fɛ. Ale ka na, a ka na maître Karim. Denmisɛnninw bɔra dem sisan nɔ, an yɛrɛ y'a ye baara min don kulonkɛ. Maître Karim Oui. Koulibaly dit Falaya, Saint-Noir, 6e dan. Ba fila kunna tɛgɛrɛ. Voilà. Maître ba don fɛnɛ. Maître belebeleba don. Donc maître belebele dɔrɔn de fɛnɛ kun fɛ. Kɛnɛ in jamalen, kɛnɛ in wasalenba don bi. A bɛɛ maître. T'a la. Maître baw don. Association in ala ka association ka ka a tɔ sinsin n'ala ma fɛn fara a kan. An ka tɛgɛrɛ b'a fɔ karamɔgɔ Ali ye. Ale fɛnɛ attestation sɔrɔ o de fɛnɛ bamanan bonya bɛ mande, bonya segin bɛ mande, ma ya fiɲɛ maa bonyabaga ka kɔrɔ n'i yɛrɛ ye. Maître Ali ale fɛnɛ attestation sɔrɔ, an ye tɛgɛrɛ bɔ ale fɛnɛ kunna. Lamine Sangare, pionnier. Lamine Sangare, Scorpion. Scorpion b'ale ka attestation d'a ma Lamine Sangare. Ale ye pionnier ka karamɔgɔ ye, ale ka pionnier ka maître. Tigɛ ale fɛnɛ kunna, Lamine fɛnɛ attestation sɔrɔ. Voilà. N'u ma se ka kuma kosɛbɛ. A ɲini bɛ parrain fɛ dakuruɲɛ 2 an b'o d'a ma nin kɛnɛ in kan, n'o tɛmɛna marraine fana 2 kɔ, karamɔgɔ Ali b'a laban ni kuma ni dugawu ye ni Ala sɔnna a ma. Parrain. Mɔgɔ mɔgɔ nana, journaliste cɛ n'a muso bɛɛ, n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye. Yala bilama Ala ye kɛnɛ sigi fɛn na, Ala k'a wuli hɛrɛ ni baden na. Journaliste cɛ n'a muso, n ka foli b'a bɛɛ la ye. Denmisɛnninw, kɛrɛnkɛrɛnnenya denmisɛnninw, a bɛ k'an dɛmɛ an denw ka ko la cogoya min na, yala bi Ala k'a taa ɲɛ. Ko association kura don, ka bɛɛ de faralen don ɲɔgɔn kan, mɔgɔ ma bɔ mɔgɔ la, mun bɛ se mun tɛ se, a bɛɛ de faralen don ɲɔgɔn kan. Donc association, n ka foli b'aw ye. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا إخوة، أنا foli bɛ jama bɛɛ lajɛlen ye. Kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka président, an b'a fo, n'o ye maître Sidi Kɔnɛ, o kɛlen k'an b'a fo. Ka tila k'a ka maître bɛɛ lajɛlen fo, kɛrɛnkɛrɛnnenya maître Tayiru, nin y'ale ka bonya kɛnɛ de ye. O kɔfɛ an ka marraine ani an ka parrain kɛnɛ in k'an b'u fo. Karatigɛ maître fɛn o fɛn ye baara bila ka n'an ka kɛnɛ bonya yan, an b'u fo. O kɔfɛ média minnu bɛ kɛnɛ kan yan, an ka foli bɛ bɛɛ ye. Mɔgɔ o mɔgɔ ka dɛmɛ ye nin tɔn in sɔrɔ, an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ barika da. A ɲini Ala fɛ, se bɛ Ala min ye, Ala ka nin ko in taa ɲɛfɛ, Ala ka jidi n'a kɔnɔ, Ala ka bɛn sabati, Ala kira bonya kama, sɔnni Ala rasulu. Karate ye fɛn ye min nafa ka bon, wa an k'an jija ni Ala sɔnna, an ka ɲinifɛn ye min ye a bɛ sɔrɔ. Karate bɛ na ni kɛnɛya ye, a bɛ na ni bɛn ye, a bɛ na ni hakili kɛnɛyali fana ye. Kuma nafa caman bɛ karate la nin kɛnɛ in kan yan. An b'an ka grand maître ba bɛɛ lajɛlen fo, k'u bɛɛ barika da, k'u bɛɛ koɲuman dɔn, ka sɔrɔ ka dugawu kɛ jamana ka ɲɛtaga ani jamana ka basigi ani sigida ka ɲɛtaga ani tɔn yɛrɛ ka taa ɲɛ la. An bɛ dugawu k'o la, a ɲini Ala fɛ, Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye. Allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Ya Allah ya Hadi ya Majid ya Jawad al Fani minka min fati خير تغني بها من سواك انك على كل شيء قدير. اصل لي دين الذي هو عصمة امرك، اصل لي دين يا الذي فيها معادي، اصل الاخرة الذي فيها معاشي، واجعل الحياة زيارة لمن خير، واجعل الموت راحة لمن شر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Masaka soni bo soni site jabaru masaka soni bo ala yanzo ba dara de la sira koro ba dara de la ba dara kera kile kominde mogo bise ka sanji mine mogo tise ka kile mine ala yanzo dani masade yanzo ali nyani na dali masano fe ali deguna dali masano fe morito be jɔyɔrɔ ɲini de la ali de bɛ dayɔrɔ ɲini de la ali jɔrɔlen bɛ kaburu dali de la ala y'an sɔn dani masa de y'an sɔn bani kɔkaw dani masa de y'an sɔn a y'an sɔn baji kɔni de la ali kɛra baji kɔni de ye balatɔw ni baji dangane don yatimɛw ni baji dangane don. Dali masa de yanso, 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 masa de y'an sɔn. Dali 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 masa de y'an sɔn. Ali ɲani na dali masa nɔfɛ. K'ale ba jigi kɛ Ala in de ye. K'ale jigi ti da mɔgɔninfin kan dɛ. Ko mɔgɔninfin dɛsɛ. Walayi ko dali masa ti dɛsɛ. Ali dun bi dali masa nɔfɛ. Mɔri tɔw bi diɲɛ ko kɛlɛ la. Ali dun bi kaburu kɛlɛ la. K'ale bi sa dali masa nɔfɛ. Ko foyi dun tɛ dali masa de bɔ. Mɔriw filɛ taabolo ko kɛlɛ la. Ali dun tɛ taabolo kɛlɛ kɛ. K'ale dun bɛ kiyama kɛlɛ kɛ. Mɔri tɔw filɛ arabu wari nɔfɛ. Ali. An bɛna foli kɛ du kɔnɔ dugawu ɲini an ka karamɔgɔ fɛ n'an ka cɛkɔrɔba fɛ n'Ala ka jɛ inshallah an bɛna taa ɲɛnajɛ o don kosɛbɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. Bɛɛ bi yɔrɔ Ala bɛ wa bɛɛ bi yɔrɔ ne dugawu kɛra a bɛ minɛ fɔlɔ an k'an janto bɛɛ la an ka karamɔgɔ ma foyi ɲini diɲɛ na bɛɛ kɔ o tuma n'an tugura o ɲɔgɔnna maaba kɔ an lagosira jugu fɛ kuma jugu bɛɛ fɔra an kan k'a lajɛ ka sabali ka ɲɔgɔn ɲɛ ɲɛnamaya waati kunkurunin ye silamɛw bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ dɛmɛ de ka se alijinɛ ma yango bɛnbaliya yɛrɛ n'i y'a gundo bɛɛ lajɛ i b'a sɔrɔ kuma caman caman y'an balakaw ka ko ten nin cɛw ko ka nɔgɔn an b'a ɲini a fɛ vraiment a k'a lajɛ Ala yɛrɛ ni kira ni karamɔgɔ yɛrɛ bonya kama hali bi an ka dɔ fara bɛɛ kan kɔrɔlen minnu tɛmɛna an ka yafa olu yafa quoi o tuma n'i y'a ye anw nana nin baara in na ka tila ka sira fara ka tɛmɛ duw kan ka na aw fɛ yan a cɛ bɛ bonya min ni jɔyɔrɔ min na aw dɔn ɔ n'a fɔra ko Ansaaru disiba Ansaaru karamɔgɔba o ka du kɔnɔ fo ka basigi na ye o de laɲini ka se ka sabati Ala ka bɛn sabati Ala ka bɛn sabati an bɛ don an. يا مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين يا مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم بيك جليلك بويه نيجا يافاي نيجا كلامني نيجا سبيه الله نعم عندك الله سيشتاني ني على رتي الله نغونغونيدو Ala y'an ɲɛsin ma Ala ka du in kisi Ala ka du in taga Ala ka bɛɛ don a kɔnɔ mɔgɔ jugu minnu bɛ yan Ala k'u dusukun ɲa Ala ni min dusukun ti ɲa Ala k'o ta segin a yɛrɛ ma Ala k'an kisi Ala kana kɛ mɔgɔ jugu ye Ala k'an kɔrɔta Ala ka bɛɛ sabati ka garisɛgɛ ɲuman di Ala ka jamana kisi Ala ka jamana taga an karamɔgɔ n'an ɲɛmɔgɔ n'o ye sirifikɛ ye Ala k'a kisi Ala k'a taga a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen Ala kana an ka koɲɛ siri dafɛnna Allahumma inni as'aluka arzuqni limalu kasiran min nabi sallallahu alaihi wasallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Badara Aliyu Aliyu Sangare Silamɛw Ali fasa filɛ Dagantigi tanu filɛ Jɔnjɔntigi ka baro filɛ An bɛ Ali wele Daramani denkɛ wele.